Ambe commune de Djilibula ani Kaïdjen o biti jɔ kilomètre 65 ɲɔgɔn na. Dugu saba ni o ye Serenati, Ɔrɔnyiwa ka taa se Sara yɔrɔ ma. Olu maaw de filɛ ka bɔ k'u ka nisɔngoya jira k'u u jɛni tɛ ni dama ka sigi u ka yɔrɔ la. Kabini salo anu bɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ mun ye sanu u bɛna a ɲini an ka sigida la. An y'a yira k'a fɔ an t'a la sabula anw tɛ sanu nafa dɔn dɛ, anw bɛ balo an ka daba de la, anw bɛ balo an ka cikɛ de la. Dugu duuru ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u tɛ nin ko in na. An ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ nin dugukolo in de la. An bɛ balo yan de, an ka jiw bɛ bɔ yan de, an ka baganw yɛrɛ fana bɛ balo nin yɔrɔ in de la. U nana u bɛna an ka sigida tiɲɛ, nka sisan anw kɔni bolo u tɛna an ka sigida tiɲɛ dɛ, u bɛna anw yɛrɛ de tiɲɛ. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ mun bɛ nin damako in na. Modi Tumani Sidibe dugutigi y'a fɔ k'u t'a la bi u t'a la sini. U ko gouvernement de papier d'olu ma k'u kana dugukolo lajɛ ni sanu b'a la u ka bɔ. Dugutigi kuma sɔn bi u ma sɔn sini. San fila n'u bɛ ɲɔgɔn na fan bɛ kɛnɛ min ka bi. Bawo a bɛna kɔlɔlɔ min lase an ma, a bɛna min lase an denw ma, a bɛna min lase an mɔdenw ma, an b'a conséquence dɔn. Olu ma ko t'a la u b'a ɲini ka t'u faso jɔ, k'an faso ci, an t'a la bi an t'a la sini. Jabi Gandega, on leur a fait comprendre. An y'a jira ɲinini mina kɛ yɔrɔ yɔrɔ la, yɔrɔ dɔ mun ni a kɔrɔnɔn don. Sabula anw bɛ balo yen de, an ka baganw bɛ balo yen de, an ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o yɔrɔ de la. An ka cikɛ yɛrɛ fana bɛ kɛ yen de. An n'u ka ɲɔgɔn yew la, an y'a jira k'a fɔ an tɛ sɔn a ma mun ye sanu kana ɲini kuma tɛ ko ka bɔ an ka sigida in na. Et que nous n'accepterons pas qu'il y ait une exploitation dans cette zone. U ka sifinnakaw olu fana y'a jira k'a fɔ u tɛ nin sanuko in yɛrɛ de la. Jula Sumare. Ala an na ku ye kɛnɛ kan. Kaira k'a fɔ ka nisɔngoya yira problème wɛrɛ tɛ. Voilà, problème minière de don, c'est-à-dire exploitation de mine quoi. O de kuma bɛ sen na kabiri san fila ɲɔgɔn na. Jeunesse tɔgɔya la, an t'a la bi an t'a la sini. Taama in senfɛ musow ka fɔ la a bɛ kɛ sababu ye ka na ni tiɲɛni ye u ka denmisɛnw fanfɛla la. Tibilen Njayi. An b'a fɛ ka dabila de, an denmisɛnw bɛ tiɲɛ, sunguru bɛ tiɲɛ, kamalen bɛ tiɲɛ, dugu bɛɛ bɛ tiɲɛ. Nin ko in kɔni an t'a la sini an t'a la bi. A ka dabila o de kaɲi. Société Onda ni olu bɛ ka ɲinini kɛ nin yɔrɔ in na, olu ka lasigiden mun bɛ an ye ɲininkali tengu ale la an ka a lamɛn. Ne tɔgɔ Boubacar Dambele, n bɛ baara kɛ Société Onda Mali la comme interprète. Démarche fɛn fɛn kan ka kɛ pour que an ka se yan bi. An y'a daminɛ ɲinɛ an y'a kalo 8 a bɛ salon samiya an bɛ démarche la. Ko foyi daminɛ man nɔgɔn mais ni hakiliw sigira ɲɔgɔn kan n'an ye ɲɔgɔn faamu a ka ca Ala fɛ ko caman bɛ bɔ a kɔnɔ. Nka mun ye commune maire ye an ma se k'o sɔrɔ, mun ye lasili ko kɛ an ye kun jumɛn na nin baara in sigira sen kan. An ka minisiriso mun ni u ka baara bɛ ɲɛsinnen an ka dugujukɔrɔ nafolo ma, u ka ciden don olu yɛrɛ kɔnɔnen don araba in na commune de Djilibula. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi, VOA Bamanan o tɔgɔ la.